dafara e passé daka kasira dinamo sungalo e kungolo ati dugu wari ko odima fo dugu andugu dum warata de o koni kuma tala sa e kasama moneto yi i yere ta sita sidi kan numero flani warici wari sera Allo ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda foli ani tantoli an bɛ o lase aw ma ni kuma in b'a sɔrɔ aw minnu sɔgɔlen don an ka kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko a y'aw danga n'aw ka wula in na bamanankan kibaruya kɔnɔna la ka sanga ni bi juma desanburu kalo tile 5 san 2026 an ka wula in na kibaruya bakuruba dɔw bɛna tali kɛ AES jamana ka jalajɛba mun kan ka na kɛ anw baara nɔ ba maliba kɔnɔ Bamako yan nɔ o baaraw labɛn kama an ka jamanakuntigi général d'armée Asimi Goïta a ye Burkina Faso ciden 2 ka olu bisimila yaasa ka se ka kuma jalajɛba in kan ni a bɛna AES jamanaw ka ɲɛtaa n'u ka siniɲɛsigi o kofɔ sanfɛ sira ko fɛ an ka jamana sanfɛ cakɛda kura mun bɛ yen ni jamana ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ an ni Irisi jamana bɛna an tɛgɛ ɲɔgɔn ma ka o baaraw kɛ ni o ye Mali Airlines SA ye kibaruya duman bɛ yen ko o baaraw bɛna daminɛ don nataw la o de hakilina bɔra jalajɛ in a ɲɛnabɔli jɛkulu u ka ɲɔgɔn ye ni o ye conseil d'administration ye kunungo ka kibaruya duman di malidenw ma k'a fɔ ko pankolo sira in a bɛna baaraw daminɛ tajiko bunakun kan an ka jagokɛlaw ni balimalikɛlaw ka minisiriso Musa Alassane Diallo ale ye jigisigi di malidenw ma kunungo ka yɛrɛ k'a fɔ ko ŋununukan minnu bɛ ka bɔ ko tajiko gɛlɛya bɛ an ka jamana kɔnɔ k'a bɛ nalen ko kura ko bɛɛ ka jigisigi sɔrɔ k'a fɔ diɲɛ don o don tajiw bɛ ka don wa baaraw bɛ ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ sanga ni sanga ka se ka a lakɔlɔsi ko ɲuman malidenw kɔni bɛ se ka jigisigi min sɔrɔ bi k'a fɔ tajiko gɛlɛya o kuma tɛna kɛ a la marabolo kɔnɔna kibaru bɛna taa n'an ye san ani kucalakaw baara dɔ bila sen kan mun ye ka se ka sifinnakaw musow ka kalanbulon k'u kunna yaasa u bɛ se ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye direkaw bara muso ni denbaya ni du minisiri olu fana ye kalanbulon dɔ kɛ yaasa ka se ka musow ka u jɔyɔrɔ kɛ sigida ɲɛtaa baaraw la kɔnkɛrɛw bɛna taa ni an ye Niger jamana kɔnɔ Niger fintigɛlakaw yɛrɛ k'a fɔ ko kalo kelen kɔnɔ dɔrɔn u ye bamanciya wale kɛbaga ni juguya kɛwale tigilama maa 205 ka olu de daji bamanciya kɛlɛli o kadara kɔnɔ nazaralaw ka jamana ni o Union européenne ye olu ni bɔlɔsira X olu bɛ ɲɔgɔn na kiri sira fɛ coupe du monde o tarajo sɔrɔ o kan ka kɛ bi ka sanga ni bi jumadon ye ninnu de an ka kunnafoni la bakuruba dɔw ye an bɛna kibaruya wɛrɛ fara minnu kan ka ɲɛfɔli bonya aw ye a y'aw sɔgɔ ko ɲuman jani kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na ni Keba Jalo ale ka yamaruya ye n'ale bɛ ka jaw yira aw la sɔni an bɛna ka ɲɛfɔli kɛ aw ye
an bɛ foli kura k'a di aw ma aw minnu bɛ sɔgɔ an na diɲɛ don o don yaasa ka aw kunnafoli mali kan ka jalajɛba mun ka a bisimila desanburu kalo k'a daminɛ a 21 ka taa bila a 23 la n'o bɛ tali kɛ AES jamana ɲɛmaaw ka jalajɛba ta ko filanan o kɛnɛ mun kan ni jamana kan ka dunanbaw bisimila o labɛnw baara kɔnɔ burkina faso ni AES ɲɛmaaya kan ka di o jamana mun ma a ka ciden fila nana an ka jamana kɔnɔ yaasa ka na jamana ɲɛma général d'armée Assimi Goïta ka kumaɲɔgɔnya maa minnu ni u nana ni burkina faso jamana ɲɛma capitaine Ibrahima Traoré ale ka cikanw ye ka n'o fɔ an ka jamana ɲɛma ye AES jamanaw ka ɲɛta ni jalajɛ mun kan ka kɛ o baaraw labɛn kɔnɔna la maa mun nalen filɛ nin ye ni o ye commission nationale ye AES commission bɛ burkina faso o ɲɛma bɛ maa min bolo ni o ye Bazie Basolma fo ka taa se a ka ɲɛma dankan ma ni o ye colonel major Yelemu Ernest ni maa fila mun nalen filɛ nin ye u bisimilalen an ka jamana kuntigi fɛ yɛrɛ k'a fɔ ko u nana burkina faso kaw ka jamana ɲɛma ka cikan de kɔnɔna la ka na yira mali jamana ɲɛma la k'a yira k'a fɔ AES jamana ɲɛmaw ani fo ka taa se jamana kɔnɔdenw an bɛɛ lajɛlen bolo bɛ ɲɔgɔn bolo jɛkulu in sigi kunbaw ye mun ye ni o dɔw ye lakanako bunakun ye ni an y'an fara ka bɔ o la ka taa se fo jɛɲɔgɔnya wɛrɛw ka bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkuluba kelen ye jamana saba ninnu bɛɛ lajɛlen ka sira kelenw bɔ an ka se ka ɲɛta kuntalajan ɲumanw sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ cogo min na ka an kolo giriya i n'a fɔ kɔnɔkulu jɛlen bɛ bi fɔ cogo min Bazie Basoma yɛrɛ k'a fɔ ko a nisɔndiyara bawo ko AES jamana baara bɛ ka kɛ an bolo cogo min na a kɛra jɛɲɔgɔnya balimaya ye wa ko maa bɛ se ka jigisigi kɛ k'a fɔ nin ye jɛɲɔgɔnya mun ye farafinna gun kan an bɛ se k'a fɔ ni faraɲɔgɔnkan kulu in a ɲɔgɔn ka dɔgɔ bawo an ye baara ni baara minnu kɛ a daminɛ ka se bi ma jaabi minnu bɔra la o bɛ maa munanfa o b'a yira k'a fɔ don nataw la hakilina minnu bɛna ta maaw bɛ se ka jigisigi sɔrɔ k'a fɔ jalajɛ ninnu bɛna kɛ jalajɛ nafamanba ye don nataw la sira kura ɲumanw bɛna bɔ AES jamanaw bɛɛ lajɛlen ka ɲɛtaw kɔnɔ keba an bɛ taa sanfɛ sira ko o bunakun kan an ka jamana ka sanfɛ sira cakɛda mun bɛ yen nɔ ni jamana ɲɛmaw ye a baaraw bila sen kan san tɛmɛnenw sanfɛ cakɛda mun bɛ yen nɔ ni u y'a tɔgɔda ko Mali Airlines SA cakɛda mun ni ani irisi jamana an bɛna janga an bolo ɲɔgɔn ma i n'a fɔ an ka jamana ɲɛmaa fɔ cogo min na ka se ka baaraw kɛ wa baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ nafa ani an bɛɛ lajɛlen ka nafa mali yɛrɛ de ta ye a nafa kun fɔlɔ ye an ka jamana ɲɛmaaso ye o baara mun kɛ k'a fɔ jɛɲɔgɔn ɲuman mun bɛ an na ni o ye irisi an kɔni o baaraw kɛ o siratigɛ de la jɛkulu in a ɲɛmaaso o y'u ka sigikafɔ kɛ n'u b'a wele ko session d'administration kununko alamisa desanburu kalo tile 4 aéroport kɔnɔna la pankulu cakɛda mun filɛ nin ye n'a yɛrɛ la k'a fɔ diɲɛ sɔrɔdaw la pankulu cakɛda nafa ka bon kosɛbɛ a b'a to an ka jamana bɛ se ka kalan ka sɔgɔ diɲɛ na ani fo ka taa se an ka transport ko ni o ye bolimafɛn kow ye ka caman fara a nafolow kan o mun bɛ kɛ sababu ye ka jamana waganɛ ye ka a bugu kosɛbɛ nin ko in kɛra nisɔndiyakoba ye bawo maaw kun sigin bɛ k'a kɔnɔ pankulu sira mun ni anw bɛ taama ni diɲɛ jamana wɛrɛw de ta ye anw yɛrɛw ta k'a bila sen kan mun ni a baara bɛɛ lajɛlen bɛ lakɔlɔsi a musaka bɛɛ ye anw ta ye wa a nafa bɛɛ ye jamana de ta ye ko o cakɛda in a baaraw tare don wa ko projet ba mun filɛ nin ye ni a bɛna to mali jɔnjɔn bɛ yelengu diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen sanfɛ sirako bunakun kan a ɲɛmaa ni o y'a directeur général ye a y'a yira k'a fɔ ko a nisɔndiyara bawo u ka jalajɛba in kɔnɔ ni o ye conseil d'administration ye ko ka kunnafoni duman di malidenw ma malidenw bɛ se ka sigi n'a ye k'a fɔ don nataw la hali a tɛna janya sanfɛ pankulu in a bɛna a ka baaraw daminɛ wa baara mun ni bɛɛ b'a k'a fɔ a jɔyɔrɔ ka bon nafoloko ani an ka yɛrɛtigiya ni o ye souveraineté ye a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ bawo nin cakɛda in ye an yɛrɛ ta ye a nafa ye an yɛrɛ ta ye wa baarakɛlaw ani fo ka taa se a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen an ka waganɛ t'a dɔn ko nin ye nisɔndiyakoba ye malidenw bɛ se ka mun tare don nataw la a baaraw bɛ daminɛ keba an bɛ taa tajiko sira fɛ an ka jamana minisiri ka mun ka ca u ɲɛsin bɛ jagokɛlaw ani fo ka taa se balimaliso o minisiri Musa Alassane Jalo kununko ale ye ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye mun ni o ye a tako 8nan ye
ani taji baarakɛlaw olu ka ɲɔgɔn ye o. Musa Alassane Jalo y'a yira k'a fɔ ko ŋununukan minnu tɛmɛna bɔlɔlɔsiraw sanfɛ tile 2 in na ko tajiko gɛlɛya bɛ ka segin ka na an ka jamana kɔnɔ ko o ŋununukanw yaasa k'a yira malidenw na ŋununukanw don wa maa ŋaniyajuguw de ka baaraw don maa minnu olu ka laɲini ye de ka anw ka jamana ye gɛlɛya kɔnɔ ko ka sɔrɔ u ka laɲiniw tɛna sabati bawo jamana ɲɛmaaw ye fɛlɛ mun daminɛ an ye sira mun ta ni segin kɔ tɛ an ye o siraw o bɛ ka taa n'an ye ɲɛtaga kuntalajan sira fɛ wa an bɛ ka bɔ sira minnu fɛ sira ɲumanba don fɛlɛ ni dabaliw bɛɛ lajɛlen de bilalen don bilankɔrɔw bɛ yen o mun bɛ jigisigi di malidenw ma k'a fɔ bɛɛ ka jigisigi sɔrɔ tajiko gɛlɛyako kuma o banna pewu nin waati in na stɔku mun bɛ yen nɔ ni o ye bilankɔrɔw ye a bɛ malidenw bɔ wa diɲɛ don o don ko taji mɔbili bɛ ka don cogo min na a bɛ ka don ten Musa Alassane Jalo ale y'a yira k'a fɔ taji donnaw u ye baara minnu kɛra k'u fɔ ɲɔgɔn ye wa baaraba minnu kan ka kɛ ko malidenw k'a dɔn k'a fɔ don o don de baara bɛ ka kɛ taji a bɛ ka don wa ko kununko taji citerne essence fara gazole kan a mun donna o ye 122 ye ni o ye essence ye 166 o ye gazole ye ko olu baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra kununko yɛrɛ alamisa kuma mun na u tun bɛ ka jalaja in kɛ wa ko maaw ka dɔn k'a fɔ fɛnɛ taji citerne 900 ɲɔngo olu de bɛ an ka jamana dancɛw la wa o bɛɛ lajɛlen baaraw labɛnnen don u bɛ ka dancɛw tɛmɛ ka don an ka jamana kɔnɔna la wa ko finitigilakaw ni o ye lakanatigilamaaw ye diɲɛ don o don tile 2 o tile 2 ko bɛɛ ka dɔn k'a fɔ taji mɔbiliw bɛ ka don wa bɛɛ lajɛlen bɛ ka lakɔlɔsi ka escorter ko ɲuman finitigilakaw fɛ wa ko taji tilanni a baara bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ n'a fɔ jɛlenya ani baara mun n'a kɛra jɛkulu ninnu fɛ bɛɛ ka se ka dɔ sɔrɔ Bamako dɔrɔn tɛ marabolo kɔnɔnaw bɛɛ lajɛlen ka se ka taji sɔrɔ Musa Alassane Jalo y'a yira k'a fɔ ko malidenw bɛɛ ka jigisigi sɔrɔ taji bɛ yen nɔ wa a bɛ an bɔ wa ko baaraw bɛ to sen na maa minnu ye baara kɛ ka se ka jaabi ɲumanw bɔ ni o ye jɛkulu min bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan tajiko sira fɛ k'a b'u bɛɛ lajɛlen fo i n'a fɔ jamanakuntigi yɛrɛ nisɔndiyalen a ye jɔnjɔn ta k'a di dɔw ma cogo min na ni o ye waleɲumandɔn sɛbɛnw ye wa ka bɛɛ lajɛlen fo halisa ko bɛɛ k'u fanga fara ɲɔgɔn kan ka kologiriya yaasa tajiko a bɛ se ka ban pewu an ka jamana kɔnɔ ni o ye tajiko gɛlɛya ye keba an ka jamana maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ye kɛnyɛrɛye tigilamaaw ye ani fo ka taa se diɲɛ mɔgɔbatigi minnu bɛ na an ka jamana kɔnɔ olu ka kɛnɛ belebeleba dɔ o nun donna kununko sɛbɛnfura min ni a bɛ di u ma ko carte de l'investisseur o sɛbɛnfura in ni a bɛ kɛ subahana mansinw fɛ électronique de don maa minnu bɛ fɛ ka na baara kɛ an ka jamana kɔnɔ olu bɛ carte ye u mago bɛ baara minnu na u bɛ fɛ ka na investissement kɛ cakɛda minnu kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen yira u la o carte in a baaraw nun donna kununko n'a kɛra nisɔndiyakoba ye bawo an ka jamana kɔnɔ cakɛda mun bɛ yen nɔ ni ale bɛ ka investissement olu ko kunna ni o ye API Mali ye u y'a yira k'a fɔ ko o nisɔndiyara ko nin b'a yira diɲɛ na k'a fɔ an ka jamana tɛ a kelen na wa jɛɲɔgɔn ɲuman caman bɛ an bolokɔrɔ wa an bɛ ka baara kɛ sira bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa mɔgɔ fɛn bɛ fɛ ka na nafolo labaara an ka jamana kɔnɔ dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye an ni jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen bɛ baara kɛ nka baaraw bɛ kɛ ni jɛlenya ye ani fo ka taa se an ka jamana ɲɛmaaw ye hakilina minnu fɔ ni o ye principe ye a bɛ kɛ sigikan mun kɔnɔ olu ka labatoli ko nin carte in de b'a yira k'a fɔ an ka jamana dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye diɲɛ mɔgɔbatigiw bɛɛ bɛ se ka na baara kɛ wa u bɛ se k'u to f'u ka jamana kɔnɔ ka carte in lajɛ biométrique don électronique siraw bɛɛ lajɛlen fɛ u mago bɛ sira minnu na u b'a bɛɛ ye ni mago bɛ yɔrɔ mun na baarada fɛn fɛn bɛ yen nɔ n'i bɛ fɛ ka na nafolo don a kɔnɔ i b'a bɛɛ lajɛlen ja ye k'a fɔ e bɛ se ka na baara kɛ nin sira ninnu fɛ k'u to f'u ka jamana kɔnɔ ko nin carte de l'investisseur in a bila kun sen kan o hakilina yɛrɛ o de ye diɲɛ bɛɛ ni an bɛ se ka kalan ka sɔgɔ ɲɔgɔn na ka sabu kɛ digitalisation subahana mansinw olu yakubalen an ka jamana kɔnɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen dayɛlɛlen don u ye u ka na an ka baara kɛ nka baaraw bɛ kɛ cogo min na anw ka nafa ani bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na keba an bɛ taa fan fɛ yanni an ka taa an ka marabolo kɔnɔna kibaruyaw kɔnɔ.
amata sewugaw bara marabolo kɔnɔna kibaru la keba kunungo don kɛrɛnkɛrɛn mun ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen y'a ta k'a kɛ ɲɛgɛnw tɔgɔla don ye ko journée mondiale des toilettes ka sanga ni kunungo alamisa ye segukaw ye o don k'a laɲɛnamaya ni ka a kumakun sigi bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fanga fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka an ka ɲɛgɛnw ka olu lasanuya ni o ye sanuya ni bɛsɛya walew ye ni don in laɲini ye ka maaw ka u kunnafoli ani ka hakilina ɲumanw d'u ma yaasa an bɛ se ka ɲɛgɛnw ka olu jɛya ani fo ka taa se ka u bila diɲɛ kurukara laɲini minnu bɛ yen nɔ ka jinɔgɔw ka olu lasabati cogo min na yaasa jinɔgɔw kana boli bɔlɔnkɔnɔnaw fɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kisi ka bɔ ɲɛgɛn nɔgɔw tɔɔrɔ ma o kɛnɛ kan dɛmɛ tara k'a di maaw ma ni o ye sanuyali minɛnw ye pubɛli burɛti furanna eau de javel ni so ni a ɲɔngow ani fo ka taa se safinɛw k'o kɛ wale ye ka bɛɛ bila sanuya ni bɛsɛya walew olu kɔnɔna la direkaw bara muso den ani denbaya minisiriso ka lasigiden minnu bɛ yen nɔ olu ye baara dɔ kɛ ni ka dɛmɛ ta k'a di musolakaw ma musolakaw ka se ka a di jɛkulu ma jɛkulu minnu bɛ ka musolakaw ni sifinnakaw ka hakɛw lapasa ko erekope a taara ka di olu maaw de ma ni o ye sɛzi dɛbɛn ani fo ka taa se dɛmɛ wɔɔrɔ ma yaasa u bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye ka musow ani denmisɛnninw olu ka hakɛw lapasali baaraw kɛ cogo min na kucala ni san kɔnɔ baara dɔ bilala sen kan yaasa ka se ka denmisɛnninw sifinnakaw ni musow ka kɛnyɛrɛye siraw bɔ olu ye musow ka se ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye san ani kucala marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna yɛrɛ la k'a fɔ marabolo kɔnɔna ninnu na u ka komini ni a sɛrikiliw bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen ni o dɔw bɛ tali kɛ kɔnsegila koɲana mpɛsoba yoroso kucala kinpɛrɛnna san tomiya nin bɛɛ lajɛlen maaw ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kan yaasa ka se ka taa nin hakilina falen kɛ cogo min na ɲɛtaa siraw bɛ se ka bɔ bɛɛ lajɛlen da ka don a kɔnɔna la kulukorokaw bara kalan mun kɛra ni o dɔw bɛ tali kɛ kulukoro mara kɔnɔna la ka se ka sifinw ka baara sira labɔ ni o ye hakilina ye ni an ka jamana baara ni baaradege minisiriso y'a bila sen kan sifinnakaw ka se ka dɛmɛ don olu ma ni a baara in a programu ni lixdef olu kɛn bɛ ka bolo ɲɔgɔn ma ko yaasa ka se ka sifinnakaw minnu bɛ balimaliw ani cikɛko o sira fɛ an ka marabolo kɔnɔnaw la ka se ka dɛmɛ don olu ma cogo min na yaasa u bɛ se ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye balimali nakɔ sɛnɛ cikɛfɛn ani fo ka taa se bagan mara ka se ka u ka baaradaw ka o yiriwa bangasikaw bara damatɛmɛwale min n'a bɛ ta ka ɲɛsin musolakaw ma ko o baaraw a jiginna kosɛbɛ bawo jateminɛw kɔnɔ ko san 2024 n'i ye o sanga ɲina san na ko an b'a ye k'a fɔ ko camanba de bɔra o walew la ko o jaabi sɔrɔla cogo di kulu min bɛ yen nɔ ni o bɛ tali kɛ muso du ani denbaya olu ka kɛw la pasali la olu ye wulikajɔ ba minnu kɛ yaasa ka se ka kunnafoniw k'o cari marabolo kɔnɔna ni sigidadenw bɛɛ lajɛlen ye ko bɛɛ k'i kɔlɔsi musow ka hakɛw labatoli la ko o kunnafoniw dili o de kɛra sababu ye musolakaw ka hakɛw a bɛ ka labato dɔɔni dɔɔni ka taa fɛ sigida ninnu kɔnɔ an bɛ taa seko ni dɔnko bundakun kan seko ni dɔnko baarakɛla minnu bɛ yen nɔ ni olu kɛn bɛ ka entreprisew dayɛlɛ u yɛrɛ ye ko incubateur de talent maliden kura olu tun bɛ kalanbulon dɔ la ni o ye a tako filanan ye phase D o baaraw kun cɛra kunungo baara mun n'a ɲɛmaya tun bɛ an ka jamana bolola baarakɛlaw ni seko ni dɔnko minisiri bolo Mamu Dafe kɛnɛ mun kan ni kalan kɛra sifinnakaw kun minnu ni entreprise b'u bolo minnu bɛ seko ni dɔnko bundakun kan u ka se ka kɛnyɛrɛye yakubaya yaasa u ka baaraw u bɛ se ka a sɛbɛntiya kosɛbɛ ka baaraw kɛ u yɛrɛ ye ka maa wɛrɛw ta baaraw la hakaja u ka kɛnyɛrɛye ani seko ni dɔnko ka se ka taa n'a ye diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la keba an bɛ taa fan fɛ mun b'o kɛnɛ kan an bɛ jɔ an b'o lajɛ incubateur de talent maliden kura tako filanan baaraw kun cɛra an ka jamana seko ni dɔnko minisiri fɛ Mamu Dafe dɔnniya labonya kɛnɛ mun laɲini ye kɛnyɛrɛye tigilamaa minnu bɛ seko ni dɔnko kɔnɔ u ka se k'u ka baaraw labonya walasa k'u yɛrɛ nafa ka jamana nafa ni k'u seko ni dɔnko lata diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ tile 4 dɔnniya kawra kɛnɛ kɔnɔ u y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u nisɔndiyara bawo ko kalan in bɛna caman fara u ka baaraw an'u ka sɔrɔw kan ni k'u bila k'u ka laɲiniw sabati o mun ye ka Mali seko ni dɔnko yanga diɲɛ bɛɛ lajɛlen sanfɛ an ye caman faamu tile 4 kɔnɔna na mais yani n da ka so ma an bɛ minisiri fo n'a nɔfɛ mɔgɔw bɛɛ ka département de la culture mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo olu mun ye nin chance d'an ma an ka se ka nin formation suit
tile naani kɔnɔna na an ye maaya kalan ani an ka danbew ani an bɛ se ka baara kɛ cogo jumɛn kɔnɔna na pour que an ka baaraw ka se ka timi en même temps fana an ka se ka lakodɔn diɲɛ ka se k'an lakodɔn. Nin kɔni na an tun bɛ baara kɛ ka kɔrɔ, an tun bɛ baara dɔw kɛ ka sɔrɔ an m'a sigi sen yɛrɛ dɔn k'a fɔ a bɛ bila minɛn jumɛn kɔnɔ. Ka nin tile damadɔ kalanbulon kɔnɔ an nana ye k'a fɔ k'an bɛ nin baara minnu kɛ a bɛ bila minɛn minnu kɔnɔ o minɛnw lajɛyara an ma ani minɛn a bɛ se ka minɛ cogoya di ani k'a fɛsɛfɛsɛya ani k'a bila siraba kan sira min kolo donnen don kosɛbɛ kosɛbɛ yaasa hali ni mɔbili b'a yɛlɛnna kan a kana kari cogoya min. An ka nin formation in kɔnɔna la an ye histoire caman ɲɛdɔn parce que an ka formateur yɛrɛ olu ye fɛn caman ɲɛfɔ an ɲɛna marketing b'o la cakɛda b'o la i ka baara i ni maaya yɛrɛ seko ni dɔnko maaya yɛrɛ adamadenya kɔnɔna la aw bɛ se ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ kɛlɛ ma kɛ a kɛra bonya ni karama kɔnɔna la donc an y'o acquis yan an ye fɛn caman faamuya an ka laɲini ye mun ye sisan laɲini fɛn b'an candidat fɛn fɛn bolo a laɲiniw bɛɛ ka se ka sabati a laɲiniw tɛ se ka sabati tant que an m'an cɛsiri tant que an m'an jija mais jukɔrɔma titibaga minnu fana bɛ ka an soutenir olu ka an dɛmɛ pour que laɲiniw fana bɛ se ka sabati cogoya min na. Kalanfa jole mun ye dɔnniya falen kɛ seko ni dɔnko tigilamɔgɔw kun tile naani kɔnɔ u y'u sinsin kosɛbɛ maaya ani danbe kan baw sɔrɔ baaraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko jɛlenya danaya jogoɲumanya ani maaya o jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ olu mun bɛɛ lajɛlen ye an ka jamana tabiya kɔrɔba ye. Parce que n'i ye entreprise dilan k'a bɛrɛbɛn yɔrɔ la k'a bɛn mɔgɔw yɛrɛ kɛcogo n'u taacogo n'u fɛncogo ma a bɛ baara nɔgɔya i ma. Je crois que an y'o de exemple caman di kɔnɔna la ka taa festival sur le Niger la Segu min ye concept de l'entrepreneuriat culturel maya créé ka na se bi ma donc an ka valeur ye fɛn ye exemple caman di ka pratique la entrepreneuriat yɛrɛ kɔnɔna la maa min ni valeur b'i la ani maa min ni valeur t'i la c'est à dire dalakan t'i la hɔrɔnya t'i la i dalakan laminɛlen tɛ a ka gɛlɛn i ka ɲɛtaaba sɔrɔ entrepreneuriat kɔnɔna la donc an y'o de hakilinaw d'u ma. An b'a yira la k'a fɔ kalanbulon in kuncɛli baaraw kɔnɔ an ka jamana seko ni dɔnko minisiri Mamu Dafe a ye ɲɛfɔli caman kɛ seko ni dɔnko kɛnyɛrɛ tigilama ninnu ye u kan ka tɛmɛ sira ni sira minnu fɛ wulikajɔ cɛsiri ani u kan ka jogo minnu ta ka misali ta a yɛrɛ tɛmɛna sira ni sira minnu fɛ yaasa baarakɛla ninnu bɛ se ka nafaba sɔrɔ cogo min na u ka baaraw kɔnɔ. Baaraw kuncɛla ni attestation dili ye ani forobajaw. Kebaba to an bɛ taa an ka kɔkan kibaruw kɔnɔna la Niger jamana kɔnɔ fintigilakaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko novamburu kalo dɔrɔn na u ye bamanciya wale kɛwale tigimalama ninnu u maa 200 ani maa 5 ka o de daji Niger o jamana kɔnɔna la fintigilakaw u ka kalo kunnafoni sira mun bɛ yen nɔ u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔba mun n'a kɛra Niger wolomasiri tabaw fɛ novamburu kalo dɔrɔn na bamanciya wale ni juguya kɛwale tigilama maa 100 ani maa 36 u ye olu de minɛ ni ka 205 ka olu daji wa ko wulikajɔ a ma dan o dɔrɔn ma u ka jabaraniso Telesahel ale ka kɔrɔfɔ la a yɛrɛ k'a fɔ u ye maramafɛn camanba de minɛ n'o bɛ tali kɛ kaliburu o 26 ɲɔngo fo ka taa se chargeur o 16 ani marifakisɛw cartouche o 27 fo ka taa se baton dynamique ni o ye mugujugu dilannaw ye o 2000 kɔ fo ka taa se détonateur o 72 dɔrɔgu ɲɛnɛmafɛn min bɛ n'u b'a wele cannabis ko kilo 827 cocaïne o bulu 16 fo ka taa se u b'a fɔ min ma ko héroïne o kilo 12 ka fara o bɛɛ kan Niger wolomasiri tabaw k'u ye taji litiri 57 kɔ ka o bɛɛ lajɛlen minɛ bamanciya waleɲuguya kɛwale tigilama ninnu na ani fo ka taa se furakisɛ o miliyɔn kisɛ camanba bɔm artisanali u ye o 24 minɛ ko nin ye wulikajɔba ye novamburu kalo dɔrɔn Niger cɛfini tabaw ye baaraba mun kɛ yaasa ka se ka bamanciya wale ni juguya kɛwale tigilama ninnu ka o so ci. Ghana jamana kɔnɔna la jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ k'a fɔ ko bamanciya wale ni juguya kɛwale tigilamaw ko u bɛ ka don Ghana jamana kɔnɔ hali n'a sɔrɔ Ghana kun kɛmɛ ka u yɛrɛ ye n'a fɔ olu lakanan bɛ nka ko an bɛ waati min na ko bi maa ŋaniya jugu ninnu bɛ ka don
jagoko ani sɔrɔko siraw de fɛ wa o bɛ ka taa jan da jagokɛlaw ɲɛ yɔrɔ caman na ka gɛlɛyaba ta ka ɲɛsin ma jango société civile ni o ye maa nanama sumalenw ye jamana gouvernement yɛrɛ k'a fɔ ko olu bɛ ka wulikajɔw bonya fan bɛɛ lajɛlen fɛ ha ka ja marabolo kɔnɔ yɔrɔ minnu bɛ ni u ka wulikajɔw ka ca yen kosɛbɛ ka se ka marabokɔnɔnadenw ka u sensibiliser ka kunnafoli d'u ma u kana bin maa ŋaniyajugu ninnu ka jan kɔnɔ ni o de ye bamanciya waleɲuman kalo tigilama ninnu ye bawo k'u bɛna ni kɔrɔfɔ ni o ye silamɛya kan ni diinɛ siraw ye ka se ka u yɛrɛ kɔlɔsi u kana bin u ka janw kɔnɔ nanzarala tɔnba union européenne olu y'a yɛrɛ k'a fɔ ko u bɛna amandi ka o ta k'o bin x kan ni o ye américain Elon Musk ale ka bɔlɔlɔsira ye bawo ko ni bɔlɔlɔsira in k'a kɛn bɛ ka kuma dɔw fɔ ni a tɛ Europe nafa bawo a bɛ ka galon tigɛ ka da Europe la Union européenne mɔgɔw ka fɔ la a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko nin ko in na Donald Trump ale ma x ka a kɔ bila bawo américain ka réseau sira mun bɛ yen nɔ n'a ɲɛmaa ye Donald Trump dɛmɛ a ka fanga ɲini kumaw la Donald Trump ka ɲɛmaa dankan yɛrɛ ni o ye vice président ye ni o ye JD Vance ye ale yɛrɛ bɔra ka kɔrɔfɔw danɲɛnɛmaya halisa ka yɛrɛ k'a fɔ ko munna Union européenne bɛ i ɲɛsin américain ka bɔlɔlɔsira in ma k'a sɔrɔ a bɛ k'a ka kunnafolidi baaraw de kɛ ko ka kumaw ni juguyakanw bɛɛ ta k'a lase u ma ko américain tɛna u sigi k'u lajɛ u bɛ ka baara min kɛ ka ɲɛsin Amérique ma kunnafoni sira mun bɛ Amérique jamana kɔnɔ ni o ye New York Times ye olu y'a yira k'a fɔ ko o ni ɲɛmaayaso ni o ye Pentagon ye ko u bɛna taa kiri la bawo ko ɲɛmaayaso a ye gɛrɛntɛ dɔw ta k'a da kunnafonidilaw kan ni ka kunnafonidilaw ka baaraw gɛlɛya kosɛbɛ ko Amérique ɲɛmaayaso o bɛ ka kunnafonidilaw ye n'a fɔ u tɛ ka baara kɛ sariya kɔnɔ k'a sɔrɔ k'olu ka baaraw bɛɛ lajɛlen na olu bɛ ka baara minnu kɛ a bɛ ka kɛ jamana yɛrɛ ka nafa kama wa ni fɛnɛ kunnafonidila kan ka baara kɛ sira min fɛ olu ka baara bɛ kɛ o labatoli la nka ko ɲɛmaayaso bɛ ka gɛrɛntɛ ani wale mun ta ka ɲɛsin kunnafonidila ma o de ye ka u daminɛ u kana se ka kuma an bɛ bi kunnafoni kuncɛ ni farikolo ɲɛnajɛ ye diɲɛ kurukara sennadolanci kɛnɛ ɲɔgɔnkunbɛba mun ni a kan ka kɛ Marɔku jamana kɔnɔna la ni o ye Coupe du Monde 2026 ye a yɛrɛ la k'a fɔ bi jumadon yɛrɛ la a tirage au sort o kan ka kɛ Amérique jamana faaba kɔnɔ Washington DC kɛnɛ mun kan n'a yɛrɛ la k'a fɔ ko farafina jamana 9 ɲɔgɔn olu de kan ka taa ni sennadolanci kɛnɛ ba in kɛnɛ kan ni a bɛna daminɛ juin kalo tile 11 ka taa bila juillet kalo tile 19 na Marɔku jamana kɔnɔna la ni ne bɛ dan siri an ka wulada in na bamanankan kibaruya la mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ni sanga na k'a lase aw ma aw minnu kun sɔgɔlen an na an b'a fɔ ka ko ɲuman k'a fɔ an ni ce ja ni kunnafoni sɔrɔ bɛɛ lajɛlen sueli la yaasa ka se ka kibaruya sɔrɔ kunnafoni lasera aw ma balimakɛ Vamara Berete fɛ jaw tun bɛ ka yira aw la Kiba Jalo fɛ a y'aw sɔgɔlen to janni na nɛgɛ kanɲɛ 21 ani Kasim Tarawele min y'an sɔrɔ kibaruya wɛrɛ kɛnɛ kan yan'o cɛ a k'an bɛn. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka mun bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ